Mangayo anike da banda kamale seneke baliyo da basangunde kado Auniche Ambalma Shirifla Jabrani Flebago Malikono ani Malikoka Kafuli ani Walimando Kota Konyeshi Auma Kalodonia Kafokoni Anga Jemukan Kenesigli Jemukan Kerenkereni Minamba Welikuchiwara Nabi Senekela Bagamarlo Monikela Jiri Turlaw Abe Wele Blani Bella Jelema Alhamdulillah bi Uladai na Jemukan Chiwara hukum konana ani ambalma kew kafra ambaw amena jeka Jemukan Kerenkereni sigi fembe talike swala manshi mimbe chefan ka shemara ka nafa fo mogowe nafa jumɛn bi sɔrɔ shemara la ni ala sɔnna ma bi jemukan Ciwara hukum kɔnɔna an da bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma n'a sɔrɔ bi Ciwara jemukan seli kɛnɛ kɔnɔ n'o jalen ba n b'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛ belebele ba fɔ ka jemukan bisimila a ye fitini fara kan voilà walasa an tɛna ko bila dagirinda la bamananw ko ɲɔ ka ca wugu la balimakɛ i bɛ gɛrɛ an fɛ i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ bi wulada in na i bɛ Shirifla Jabarani so sanfɛ Jemukan Ciwara hukum kɔnɔna na i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ filɛlikɛlaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn min n'i bɛna yira jama la bi i bɛ sɔrɔ ka i da don la ka ɲɛfɔli k'an ye o la balimakɛ salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ne ye Dr Seydou Sugule ne ye dɔgɔtɔrɔ min ye ne ye radiologue de ye. O ye n ka spécialité ye mais yani an ka don kuma kɔnɔ n bɛ foliba lase an balakaw ma n'olu ka yamaruya kɔnɔna ye n ka se ka kuma in lase cogoya min yani an ka taa ɲɛ o la n bɛ foli kɛ ka se an ka karamɔgɔba in ma Asayid Sherif Usmani Madani Ayidara. Ni ala ni ale ka bonya sababu an'an ka cibaba in bonya sababu ani kuranɛ laharama n'an biya bi min ɲinin'an fɛ an ka se ka dɔɔni fɔ a la i n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ an ye cogo min donc an biya bi ka na an ye dɔɔni min faamu Allemagne n b'o fɔ yɔrɔ bɛɛ n bɛ segin k'o fɔ sanu tɛ Allemagne pétrole tɛ yen nɛgɛ tɛ yen cɛncɛn ni bɛlɛ dɔrɔn ani fara de b'u ka dugu jukɔrɔ nka diɲɛ kunkan foyi kuma tɛ se ka fɔ bi ni Allemagne ma wele yɔrɔ o ye koba ye anw ka jamana na yan sanu bi yan an bɛ se k'a fɔ fɛn tilan bɛɛ bi yan ba fɛnsɛnlen b'an ka jamana kɔnɔ dugukolo bɔnnen bɛ yen donc anw minnu ye min ye kɛnɛma ala sera k'a kɛ anw ka kalan kɛ ka se kɛnɛma a tɛ komi an ka fisa tɔw ye dɛ an ye min ye an ye min faamuya o la n'an m'o ta ka segin ka na o di an balimaw ma ala t'a to an na n'i y'a mɛn bi ne b'a fɔ ne ye Dr Seydou Sugule ye docteur n b'o fɔ fɔlɔ ala ni aw bɛɛ de sababu don aw bɛɛ sababu ka da mun kan sabu ka da kan aw baw n'aw faw a n'aw mɔkɛw de impôt sara o impôt de kɛla ka maîtriw sara n'u ye ne kalan Mali la yan o impôt de kɛla ka cahier san ka di ne ma o impôt de sababu la n'i banana école la anw denmisɛnnin ma fura bɛ ta k'a d'i ma fu Sugule nana ka dɔɔni sara o impôt de la parce que il faut qu'an san tɛ se k'a sara voilà donc o impôt juru bɛ ne na awa juru bɛ maliyɛn bɛɛ la n b'o fana fɔ ka fara a juru bɛ hali e la e yɛrɛ ta ka ca kojugu mun na n b'a fɔ i ta ka ca i denw bolo ma ci wa o impôt de bɛ kɛ ka vaccin san ka na u bolo ci fu an t'a dan o dɔrɔn ma n'an ko an bɛ kuma bɛɛ la bi an tɛ tila donc juru b'i la donc k'an bɛɛ ka dɔɔni sara an ta in na ni bɛɛ ye dɔɔni sara i ka juru la jamana bɛ sen kelen dɔn min na bi a bɛ ban
an bɛ Mali in kɔnɔ Mali in tɛ kɛ foyi ye ni anw tɛ karamɔgɔ y'o de fɔ sɔsɔbaga t'o la a tɛ kɛ foyi ye ni anw tɛ n'a fɔra k'an bɛɛ ka to yen n bɛ ka kuma ni tungarakɛw ye dɛ n'a fɔra an bɛɛ ka to yen k'an balimaw to yan an k'an taasi dɛ n'an y'an ta wari fɛ ka to kɛnɛma kɛnɛmamɔgɔw yɛrɛ ko k'olu mago tɛ mɔgɔ wɛrɛ la ni minnu kalalen tɛ dɔw dun de b'u ka diɲɛlatigɛ wari kɛ ka mɛtiriw sara walasa anw ka se ka kalan n'an y'a bɛɛ ta ka t'o bila olu fɛ yen k'an yɛrɛ taw to a ma nɔgɔn dɛ kɔrɔfɔ ye nin ye donc n bɛ foli lase bɛɛ ma ka foli lase serifula ma ka segi ka foli lase an ka karamɔgɔba min ma n'o yɛrɛ sababu serifula bɛ yen bi Sherif Maman Madan Aidara Sherif Usman Madan Aidara ngoni mi do da min fɛ a bɛ b'o da fɛ n y'o kuma kelen in fɔ yan ka tɛmɛ kuca la a bɛ hakɛ to dɛ kuma in bɛ sɔn ka janya dɔɔni yanni an ka don ko in kɔnɔ mais fɔ a ka faamu n y'o fɔ kuca la a ka di n ye n ka segin a kan bi karamɔgɔ yɛrɛ musow kɔrɔ n'olu y'an baw ye n y'o fɔ ka tɛmɛ ne tun bɛna karamɔgɔ fɛ yan baro la dans les années 88-89 yan pour que ka ne baw yɛrɛ hakili lajigi don dɔ la n y'a fɔ ka tɛmɛ karamɔgɔ taala mayito 4 pili san 3 saniyo n'u hakili b'a don na ka muru bilen ka saniyo kalanin ta ka tɛrɛ kelen b'o la k'o ta ka di muso fɔlɔ ma nin ye e ta ye a ye filalan ta ka tɛrɛ 2 ci o la k'o di muso filalan ma nin ye e ta ye ka sabalan ta ka tɛrɛ 3 ko la k'o di muso sabalan ma nin y'i ta ye awa n tɛ fɛ ka mayito ko kuma mɛn n ka du kɔnɔ yan n'i y'a mɛn yan nɔ ko wɛrɛ b'o tigi kɔnɔ n'o tɛ bɛɛ ta si dɔnnen don a ma fɔ ta wa mɛ min ka nin yɔrɔnin ye koba ye koyi parce que nin bɛ tilennenya de fɔ du kɔnɔ a bɛ tilennenya dɔ de fɔ n'i y'a mɛn i bɛ tilennenya fɔ mɔgɔ ye i yɛrɛ ka tile i ka du kɔnɔ fɔlɔ o tamaseere dɔ ye nin ye yɔrɔ o ye wulibali ye dɛ yɔrɔ ne hakili b'o la o ni sisan cɛ ka ca sa ahan e t'o dɔn dɛ o de la n ye hakili ma jigi kɛ n balakaw ye donc kuma in y'o ye k'a fɔ ne ka karamɔgɔ kanu tɛ bi ko ye n'a y'a sɔrɔ kalon don ne baw bi yan a kɛra a don kama ne yɛrɛ Sedu kumakan sisan n'i ye fɛn fɛn ɲini ne fɛ n'a man di n b'a fɔ n ko awa a tɛ di Ala ma koyi n y'o mɛn karamɔgɔ da a don parce que fil juru minnu tun bɛ 4 pili ninnu kɔnɔ n'a y'a fil juru bɔ k'a da ka pili kuraw k'a kɔnɔ k'a di an baw ma laminɛlikɛla ye fil juru 3 ta a ko non nin tɛ di Ala ma parce que a ma se n kɔnɔ n k'a di ma nin bila yan sabu n'i y'a to i bolo k'a sɔrɔ a ma se n kɔnɔ n m'a di Ala ma tiɲɛ tɛ wa o de la kuma caman caman b'a fɔ docteur nin di an b'a fɔ nin tɛ di Ala ma bi parce que a ma se n kɔnɔ voilà kɔrɔfɔ in y'o de ye donc an bɛ fɛ ka na mun fɔ bi n y'a daminɛ mɔgɔninfin kana ɲinɛ i jujɔn kɔ i taala yɔrɔ min i bɛ taa yɔrɔ min i t'o dɔn mais i bɔra ka min to i kɔ i b'o dɔn degun min bɛ maliyɛn na bi ne b'a dɔn n bɛ se ka dɔ fɔ a la
sɛgɛn min bi maliyɛn kan bi ne bɛ se k'a fɔ n bɛ se ka dɔ fɔ a la awa n bɛ n kale ala la sɛgɛn man kan ka fɔ mali kɔnɔ n bɛ se k'i kan kale ala la masaba in min ka bon n ka kale ma sɛgɛn man kan ka fɔ mali kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔw y'a k'a kɛcogo la karamɔgɔ ko an kana siran ka tiɲɛ fɔ awa an b'o kuma kelen de fɔ dɛ ni ɲɛmɔgɔw ye sira don mɔgɔw kɔrɔ ŋaniya ɲuman na n bɛ n faso fɛ jamana in bɛ cogo min bi jamana wɛrɛw mɔgɔw bɛ na an fana b'u gɛn mais anw de denw bɛ wuli ka taa anw de dɔgɔninw bɛ wuli ka taa da kɔgɔji sanfɛ ka da ka sa ala ni fantanya bolo alors que a b'anw fɛ yan a ti ban min ɲini si wɛrɛ mɔgɔw fɛ a daminɛlen de ye nin ye sa bi tɛ dɛ ni ala y'an si jɔ n bɛ preuve baden yira maliyɛn na ala ni Sherifula TV sababu k'a fɔ fantanya man kan ka fɔ mali kɔnɔ sabu an kana kɛ kuma fɔ ye ten o cayala quoi ten tɛ ko dilan min mana wuli a mana ne ta ne bɛ nin kɛ ne bɛ nin kɛ ne bɛ finalement danaya yɛrɛ tɛ politiki mɔgɔ la n'i donna politiki la a bɛ fɔ ko a fana kɛla maa lankolon ye alors que politiki t'o ye politiki ɲɔgɔn hɔrɔn baara tɛ a ɲɔgɔn laadiri baara tɛ politiki ye mun ye ayiwa mun degun bɛ nin groupe mɔgɔw kan ka taa so ala n'u hinɛ ni u kanu kosɔn ka dɛsɛ ka sunɔgɔ min mun de kɛ ka ninnu ka degun ta k'a bɔ u kan politiki ban pariko kɔni tɛ o an t'o bɛɛ to ala ma donc bi ka se yan ka da kan n ye fɛn dɔ ye Allemagne min bɛ se ka kɛ sababu ye ka fantanya kɛlɛ k'a ban Mali la fan dɔ n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ pewu ka da mun kan yan'an ka don cadre kɔnɔna na a ka di ne ye mɔgɔ minnu nana visite nin lamɛn gatigi minnu bi yan gadomuso minnu bi yan ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali kelen pe kɛ yala mɔgɔ bi yan an k'an sin tiɲɛ kan ko min sɛ tɛ mara min ka du kɔnɔ wa burusi kɔnɔ nana yan min ka du kɔnɔ ko sɛ maralen tɛ a tigi k'a bolo kɔrɔta ɔ wa ɲininkali kelen pe est-ce que mɔgɔ bi yan min bɛ se ka sɛ kelen kantigɛ ka d'a ka denbaya ma siɲɛ kelen kalo kɔrɔ a tigi k'a bolo kɔrɔta kɔrɔfɔ y'o de ye donc nin bɛɛ bɛ mun yira nin bɛɛ ye fantanya ye nin bɛɛ de bɛ fitinɛ wuli jamana kɔnɔ munna n b'a fɔ ko fantanya bɛ se ka kɛlɛ k'a ban n'a dɔ filɛ sɛ mara mansin ye anw mana sɛ mara cogo o cogo Bamako tɛ se k'a yɛrɛ balo sɛ la a tɛ jɔ an mana sɛ mara cogo o cogo Chine tɛ se k'a yɛrɛ balo sɛ la fo an ka sɛ kɛ conteneur kɔnɔ yan k'a bila ka taa Chine fantanya ma ban wa an bɛn'o fana bɛɛ prévu yira prévu ye mun ye a tun ka di n ye an ka gɛrɛ machine yɛrɛ la ka se ka machine dayɛlɛ k'a lajɛ fɛn min b'a kɔnɔ walasa mɔgɔw k'a faamu an nakun ye o ye bi ala ni an baw yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ an ka na walasa bɛɛ ka se ka nin faamu voilà donc yan'an ka machine brancher machine min filɛ nin ye n'aw ɲɛ b'a la nin de ye sɛ ba ye parce que nin de bɛ funtɛni di fan ma n'i y'a régler ka bɛn sɛ ta hakɛ ma ni nɛnɛ jigila a b'a dɔn ko nɛnɛ jigila nin fɛn o b'a fɔ a ye ko ko funtɛni fanga ka dɔgɔ nin donc n'o y'o fɔ a ye a bɛ commencer ka nin bilen k'a kalaya i b'a fɔ sɛba n'a sera sɛba ka hakɛ la nin fana bɛ tila k'a fɔ a ye ko funtɛni min b'a kɔnɔ a b'i ko sɛba a bɛ kuran tigɛ nin na
an ɲɔgɔn faamu donc o filɛ nin y'a kɔnɔ fɛn filɛ a kɔnɔ ventilateur filɛ a kɔnɔ ni fiɲɛ qualité man ɲi parce que sɛfan bɛ lafiɲɛ ni fiɲɛ qualité man ɲi ventilateur in bɛ wuli ka fiɲɛ renouveler ventilateur wɛrɛ fana filɛ duguma o fana bɛ wuli ka fiɲɛ renouveler nin fɛn ninnu minnu filɛ nɛrɛmuguma ninnu sɛfan bɛ sigi sigi nin de kɔnɔ donc ni machine kelen bɛ sɛfan 112 de ta kana dɔgɔmanin filɛ ta 112 a b'o de ta voilà bon sɛfan tɛ tɔɔrɔ ni ji tɛ mais n bɛna don nin bɛɛ la parce que n bɛ fɛ ka nin kuma in fɔ k'a ban walasa ka faamu ni serifula bɛ se ka to k'a passer walasa an ka sɛnɛkɛlaw k'a dɔn k'a faamu sɛfan tɛ tɔɔrɔ ni ji tɛ ji kɛyɔrɔ de filɛ a duguma yan ta a filɛ a kɔnɔ donc ji bɛ kɛ nin kɔnɔ bon n ma litiri calculer mais n'i y'a fa ji la a tɛ fɛn k'u la an ye ɲɔgɔn faamu sisan donc sisan an bɛna don fantanya yɛrɛ k'a prévu yira mɔgɔw la ko fantanya a bannen bɛ se ka kɛ nin ye nin min filɛ normalement tile 5 tile 6 i ka kan ka sɛfan bɛɛ ta k'a mana nin ye torche de ye k'a sigi a kan ni sɛfan ka ɲi i bɛ joli sira y'a kɔnɔ nin torche nin dilanlen de don a kama spécialement o de filɛ nin donc sisan an bɛ ɲɔgɔn faamu sisan k'a fɔ ko fantanya kɛlɛli ka nɔgɔn n'an y'an jɛya ɲɔgɔn ye sɛmuso kelen b'i bolo n'a ye fanda daminɛ don o don a bɛ fanden kelen de da ni maa min ka sɛfan ka ɲi a ɲɛ ma sɛmuso ka ɲi a ɲɛ ma a bɛ fanden 10 de da o tɛ tile 10 ye wa a bɛ bugu sɛfan kan a bɛ tile 21 k'a kan o tɛ kalo 1 ye wa n'a wulila n'a ka sɛdenninw ye a bɛ se ka kalo 3 kɛ sɛdenninw b'a nɔfɛ a tɛ fan wɛrɛ da n'i y'o fara kalo 1 kan o tɛ kalo 4 ye kalo 4 ɲɔgɔn joli bi san kɔnɔ 3 tɛ donc c'est comme e ka sɛmuso kelen bɛ se ka sɛ 30 de d'i ma san kɔnɔ bɛɛ sɔnn'o ma sisan a tulo bɛ kuma in na wa bɛɛ sɔnn'o ma kelen n bɛ fɛ ka min fɔ yan jatew y'a yira k'a fɔ ni sɛ ye fanden 10 da tile 10 kɔnɔ n'a nana k'a bugula i b'a gɛn ka wuli k'a fanw cɛ ka na di denba ɲuman ma n'a taala yala ka na a m'a fanw ye la tile 10 tile 12 a bɛ tan wɛrɛ dali daminɛ donc kalo kɔnɔ i ka sɛ bɛ fan 20 de da tiɲɛ don a nkalon don fan 20 kalo kɔnɔ kalo 12 donc e ka sɛ bɛ se ka fanden 240 de d'i ma san kɔnɔ au lieu k'a ka kɛ 30 ye a bɛ 240 de d'i ma sɔsɔli b'a la jamana in tɛ kɛ foyi ye sɛnɛkɛlaw kɔ awa mansin tɔɲɔlen tɛ jamana in kɔnɔ sɛnɛkɛlaw kɔ fantanya dan ye sɛnɛkɛlaw ta ye fantanya dan ye alimamiw ta ye an tɛ da don o bɛɛ la bi an b'o to yen an b'o bɛɛ to yen bi o de la n k'a daminɛna n karamɔgɔ donc ni e ka sɛ o lieu k'a ka 30 d'e ma e ka to k'o kelen kelen minɛ ka taa feere sɛmuso kelen bɛ se ka den 240 d'i ma donc an bɛna don machine kɔnɔ sisan ka machine jɔyɔrɔ fɔ o la mais yanni an ka se machine kɔnɔ sɛ yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ f'an k'o dɔn fɔlɔ sɛfan ye mun ye f'an k'o fana dɔn n'an y'o dɔn ni matarafali tɔ bɛɛ bɛ nɔgɔya kɔrɔfɔ in faamuya la papier in di yan an b'a daminɛ sɛ la faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko sɛ ye kungo kɔnɔ fɛn de ye buna adamaden de y'a ladon dugu kɔnɔ
ka sɛ lasi kulukulu kɔnɔ tiɲɛ don mais i bɛ kulukulu jɔ i bɛ berew de sigi a kɔnɔ tan i bɛ berew de sigi a kɔnɔ tan a bɛ ɲɛ b'a la bere de bɛ sigi pour que sɛ ka yɛlɛ nin kan ni mɔgɔw bɛ jateminɛ kɛ fitiri mana se dɔrɔn sɛw bɛ kulukulu to yen ka commencer ka yɛlɛ yiri sanfɛ gansan tɛ ɲininiw y'o bɛɛ yira mɔgɔw la hali ni ye sɛ sen cogoyaw lajɛ a dabɔlen bɛ de a ka kuru ta yiribolo sanfɛ parce que n'a bɛ kungo kɔnɔ su mana ko u bɛ yɛlɛ yiribolo sanfɛ ka sigili min kɛ tan o de bɛ jouer u kunkolo zɛmɛ kan n'a bɛ fanden duuru da n'a bɛ si kala kan a b'a yɛrɛ sɔrɔ en sécurité a yɛrɛ fɛ sa t'ale sɔrɔ k'a dun a yɛrɛ fɛ wara t'ale sɔrɔ sufɛ k'a dun a ka fan data bɛ taa fo 10 ni kɔ la après vous filɛ mais anw t'o jate an bɛ sɛ kulukulunin jɔ hali ni yɛrɛ ko i bɛ don yɛrɛ f'i ka ŋunuma ka don n'o tɛ sɛ kulukulu bɛ jɔ ka ninnu de k'a kɔnɔ n'a bɛ yɛlɛ nin kan i b'a ye hali ni tile ganna n'a bɛ fɛ ka reposer a bɛ munumunu ka na don kulukulu kɔnɔ ka yɛlɛ ka sigi nin kan k'a yɛrɛ reposer donc o ye sɛ ka côté ye n bɛ kuma lasurunya sɛfan bɛɛ bɛ sɛfan kɔnɔnafɛn dɔn a filɛ kɔnɔnafɛn filɛ a nɛrɛmuguma a n'a jɛman ani fɛn min ni n bɛ kuma gɛlɛya o kan o ye nin fiɲɛ de bɛ nin kɔnɔ n'i ye sɛfan balabala cogo cogo i b'a ye nin yɔrɔnin pɛnpɛrɛlen don fiɲɛ de bɛ yan ko in bɛɛ bɛ nin de bolo a filɛ an ɲɛ bɛ fɛn bilenmani min na nin de ye sɛden yɛrɛ ye bilenmani min filɛ nin de ye sɛdennin ye mais problème jumɛn bɛ yen mun b'a to sɛfan tɛ tɔɔrɔ nin kɔnɔ mun b'a to caman bɛ kɛmɛ don a kɔnɔ ka tila k'a bɛɛ bɔ k'a fili a tolilen a bɛɛ bɛ tiɲɛ ɲɛdɔnbaliya n'o tɛ Allemagne yɛrɛ ɲɛna u b'a fa sɛfan na tile 21 i bɛn'a sɔrɔ a 112 a sɛdennin bɛɛ bɛ piɲɛ fa kelen a t'a to yen a b'a bɛɛ tɔtɔ n yɛrɛ y'a formation kɛ yen n ba awa yani n ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye n taara IPR la fana n ye dɔ kalan yen ka sɔrɔ ka n'a daminɛ dɔgɔtɔrɔya la voilà donc nin jɔyɔrɔ ye mun ye fo mɔgɔw ka nin yɔrɔnin faamu bɛɛ ye nin faamu sisan alors nin ye fan kɔnɔna de ye tan sɛdennin b'a fan kɔnɔ toujours ɲɛ t'a la nin gɛrɛ est ce que an bɛ min ɲini aw fɛ a ye jateminɛ kɛ quoi yan nɔ est ce que fiɲɛ in wo man dɔgɔ wa ka tɛmɛ yan ta kan nin y'a ye a ma tɔɔrɔli daminɛ a ma kɔgɔ mais yan nin y'a ye den min ka former a bɛ ɲɛ b'a la yan ta ka bon ka tɛmɛ yan ta kan mun de b'o kɛ ni sɛ ala de y'o kɛ sɛ fana ni sɛ ye fanda daminɛ bi nin fan bilenmani fɛn wala nin bilenmani min filɛ a tɛ baara daminɛ a bɛ fan tɔw kɔnɔ fɔlɔ fo fan ka dafa 10 ou bien 7 sɛ yɛrɛ mana bugu don min donc a bɛɛ bɛ déclencher ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔnin fana faamuyala mais n ye nin yɔrɔ in gɛlɛya ka da mun kan caman bɛ yen n'u ye machine don dɔrɔn o bɛ sin ka ji fana sigi machine kɔnɔ la karamɔgɔ ɲuman na la a tɛ tɛmɛ sabu ka da mun kan sisan an bɛ machine brancher n'an ye machine brancher an bɛ ɲɔgɔn faamu machine kan mais yan'an ka machine brancher nka yanni n k'a datugu fana fɛn dɔ bɛ sɛ la fo an k'o faamu sɛ la sɛfan ni sɛ y'i bugu a kan kuma dɔ la i b'a ye sɛmuso bɛ wuli
a b'i jɔ a bɛ dakala kɛ ka sɛfan lamaga k'a bɛɛ bɔ a nɔ na a tɛ kɛ ten yan mais kun de b'o la sabula ni sɛfan tola a nɔ na a bɛ kɛ komi i n'a fɔ n'i dali bolo kelen kan ka bila fo kalo kelen sɛfan tɛ tɔrɔ fo sɛfan ka to ka lamaga o de la sɛmuso bɛ dakala kɛ ta ka sɛfan lamaga machine in kɛlen k'o fana labɛn a kɔnɔ heure 2 o heure 2 mais u bɛɛ de branchelen bɛ nin na donc an bɛna u bɛɛ brancher sisan ka sɔrɔ k'a brancher k'a yira mɔgɔw la fɛn min ni fɛn min bɛ machine na voilà an bɛ se ka nin to an bɛ kelen in brancher misalila mansin min filɛ nin anw ka jamana kuran ma labɔli kɛ fan bɛɛ fɛ yalima an togodalamɔgɔw anw bɛ se ka nin matarafa wa ni kuran t'an fɛ yen panneau i bɛ panneau brancher ka convertisseur k'a ɲɛfɛ dɔrɔn min bɛ 12 volts kɛ 220 volts ye a ka kuran jɛni yɛrɛ tɛ ten voilà bien o yɛrɛ de ko don voilà donc sisan an bɛ machine brancher ni awɔ an bɛ se k'o to kɛnɛma pour brancher ça la voix nin fili i bɛ nin don fila tɛ yan a sɔrɔ a la u yɛrɛ tɛ se ka jɛ cogo si la u y'o bɛɛ k'a la tant que a yɛrɛ ta tɛ a tɛ don nin yɛrɛ tɛ se ka don dɔ in na tant que a ta tɛ a tɛ don o bɛɛ prévoilen don a la bon ventilateur min bɛ duguma o de bɛ don yan mais sɔnni de bon sisan i b'a dɔn a branché kana ka malidenw lakana to ka fa o ka sabati sɔrɔ ani yiriwa wasa o ka banban k'o sɔrɔ kosɛbɛ ayiwa nin ye machine branchelen ma sɔn ka nin brancher sɛfan ta ka na n k'a don cogo yira mɔgɔw la nin bɛɛ bɛ mɔgɔ essuyer i ka sɛfan na a y'a lajɛ ou bien an k'a yɛlɛ sanfɛ voilà bɛɛ ɲɛ b'a la ne bɛna sisan ko ne ye machine san contannen don voilà n b'a bila n bɛ 110 bɛɛ k'a kɔnɔ k'a datugu ka tɛmɛ n ka baara fɛ ko non ko machine bɛna baara kɛ a machine tɛ se ka da mun kan fiɲɛ min bɛ yan fiɲɛ in bɛ yan de a bɛ sigi ta de a bɛ turu nun in de kan fiɲɛ in de bɛ bila sanfɛ tan i b'a lajɛ fan min ka bon o de bɛ taa sanfɛ sabu sɛdennin bɛna yɛlɛma ka sigi a bɛ dakala kɛ ka fiɲɛ in manani sɔgɔ ka heure dama dama kɛ ka lafiɲɛ pour que ka bonya ka sɔrɔ ka sɛfan ci ka bɔ ni e y'a kɛ tan a yɛlɛmana sisan fiɲɛ bɛ duguma sɛfan bɛ toli e bɛna ci e b'a sɔrɔ sɛdennin kɔgɔla ka ban mais mun na a ma bɔ yɔrɔ a kɛra tiɲɛni ye dɛ a bɛ faamu donc o de la n ko ka nin to yan an k'o yira mɔgɔw la donc machine nin ni heure 2 o heure 2 i b'a ye a bɛ nin fɛn in tourner a b'a tourner k'a tile heure 2 wɛrɛ a b'a tourner k'a jɛngɛ heure 2 wɛrɛ a bɛ segin a kan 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 nin ne ka baara ye o ye a bɛɛ ɲɛ t'a la a bɛɛ connectelen bɛ nin de la alors
nin jigi sisan n'i y'o ta k'o bɔ yen mɔgɔw ka jateminɛ ti a kan ten ni sɛ bugula fan kan sigi ka jateminɛ a don fɔlɔ fo ka taa se don 18 ma n'a bɔla kɛnɛma ka na kununi kɛ i b'a ye a bɛ bɔgɔ jalan de ɲini a bɛ t'i bugu ye k'i yɛrɛ yuguba ka to ka cɛncɛn k'a yɛrɛ kan a b'o kɛ tan bɛn bɔgɔ jalan mais tile 18lan don a bɛ bɔ a bɛ taa minɛnko yɔrɔ de ɲini ji bɛ yɔrɔ min bɔgɔ bɛ yɔrɔ min a bɛ t'o de ɲini k'i yuguba o bɔgɔjiman na ka na bugu fan kan tile 18lan parce que tile 18 don de fan mago bɛ ji la. Est-ce que kɔrɔfɔ in faamuyala mais sisan machine bɛ mɔgɔ caman bolo u mana fan don don min u bɛ ji don o don o sɛfan tɛ tɔrɔ n b'o yɔrɔ fana fɔ sɛfan foto di yan caman bɛ ji don o don ji tɛ don o don sabu ka d'a kan n'i ye sɛfan don ta don min e bɛ fɛn jɛman min na nin bɛɛ ye ji ni dumuni de ye sɛdennin fɛ donc fo sɛdennin ka balo o de la k'o ji sama n'a y'o ji sama fiɲɛni min filɛ nin ye o bɛ place sɔrɔ ka kɛ belebeleba ye a kun y'o de ye e b'a la a faamuyala mais ni e ye ji don a don fɔlɔ tellement ji bɛ ɲɛ sɛdennin ma a bɛ funu ka bonya a bɛ bonya fo nin bɛ kɛ fitinin fiɲɛ ti k'a bolo donc a bɛna sɔgɔ don min k'a bɛ tɔrɔ a bɛ kɛ komi i n'a fɔ ni mɔgɔ min donna kɔlɔn kɔnɔ sinzan min yɔrɔ min fiɲɛ tɛ a bɛ sa. a ɲamanɔgɔsilen bɛ se ka bɔ yen. a ti bɔ dɛ a bɛ sa parce que c'est comme n'i ye mɔgɔ ninnu gere fiɲɛ t'a bolo. est-ce que o yɔrɔ faamuyala. bɛɛ y'o faamu wa. alors. donc a faamuyala. donc sɛfan bɛ don don min ji tɛ don don hali ni ji hakɛ yɛlɛyala n b'a yira aw la machine filɛ n b'a mana machine mana na a ma numéro dɔw sɛbɛn wa joli bi yan yan ta ye joli ye zoro bɛ yen o dugumata dun ninnu bɛ joli la 18 ani jumɛn dugumata ye jumɛn sanfɛta ye jumɛn 200 voilà donc nin ye fɛnni min b'a kɔnɔ ni ne y'a yira o la jɛmani o de bɛ information di ordinateur ma ordinateur fitinin b'a kɔnɔ ni a jigitɔ tɛ nin yan 2 heures de ye nin ye heure fila de ye nin ye mais yɔrɔ dɔ de bɛ ka bɔ heure la donc n'a sera 0 ma dɔrɔn a bɛ sɛfan yɛlɛma a faamuyala o ye nin ye mais 0 min bɛ duguma nin kɔrɔ ye de ordinateur bolo sisan ko sɛfan donna ale fɛ yen bi awa a baara daminɛna bi ni 24 heures sera dɔrɔn i b'a a bɛ 1 kɛ yan o kɔrɔ ye ko tile kelen kɛla sɛfan ye tile kelen kɛ est-ce que a faamuyala. donc tile 18lan don a bɛ tile 18 sɛbɛn n'i ma ji don a bɛ alarme déclencher pi parce que e ka kan ka ji don ale yɛrɛ de bɛ calcul k'a yɛrɛ ye ka taa ni min filɛ yan e t'a yɛlɛtɔ la a bɛ joli la 29 tɛ 21 virgule et quelque tɛ parce que a démarré la nin kɔrɔ ye k'a bɛ ka chauffer sisan parce que f'a ka taa 38 la a b'i jɔ yen parce que o de ye sɛba funtɛni ye f'an mako b'o de la an b'an sigi an b'a lajɛ n'a ma jɔ 38 la peut-être a programmelen bɛ ni kulo ye ou bien fɛn wɛrɛ parce que température tɛ ɲɔgɔn ye dɔɔni mais i b'a régler o bouton bi i b'a bila 38 la donc
a b'a remarqué a b'a ye a bɛ yɛlɛ a bɛ ka to ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni ou bien a tɛ ka yɛlɛ ya aha donc n'a bɛ 30 la a bɛ ka yɛlɛ jumɛn bɛ dugu ma 18 tɛ wa o 18 in ye mun ye 18 in ye mun ye 18 in ye mun ye ji hakɛ min bɛ fiɲɛ na n'a bɛ k'a sama tan ale b'o de calculer donc k'a daminɛ tile fɔlɔ la fo ka taa se tile 18 ma nin man kan ka tɛmɛ 40 kan 40 kan donc n'i yɛlɛl'o sanfɛ i ka sɛdenninw mu kɔgɔ fan ma a bɛɛ bɛ sa a kɔnɔ yen a fɔlɔ kuran yɛrɛ bɛ se ka tigɛ n'a ka tile 1 kɛ ni kuran nana i bɛ continuer i ka fan tɛ tiɲɛ n'i bɛ fan don i b'a kɔrɔta ka nin ta n'i bɛna ji don a la ka dugumata ta i bɛ ji kɛ nin kɔnɔ ka dan nin fɛn nin ye nin min yira ka dan tɛmɛ in na kana to a ka yɛlɛ tɛmɛ kan n'i ye fan don tile 18 don i b'a datugu tile 18 don tɛmɛ in bon an bɛ tila ka ji k'a la mɔgɔw b'a ye parce que ji yɛrɛ nana a kama mais pour que mɔgɔw k'a dɔn ko ni ji kɛl'a la dɔrɔn ko nin fana bɛ yɛlɛma a y'a faamu wa voilà a datugu sisan a bɛ joli la sisan a ye nin voilà 13 o ye fiɲɛ hakɛ de ye ji la donc i b'i hakili to de la o kana yɛlɛ ka tɛmɛ 40 kan fo ka taa se tile 18 ma a faamuyala wa donc ni e y'olu régler k'o ban e bɛ tɛmɛ i ka baara la a tɔ y'ale ka baara ye hali ni température yɛlɛla kojugu k'a tɛ se k'a contrôler i b'a fɔ an b'a fɔ waati min ko sɛfan cɛ kalo parce que funtɛni yɛrɛ gan kojugu fo sɛba yɛrɛ bɛ jɛn a ka fanw kɔ ka taa n'a fana température yɛlɛla ka se o niveau la a bɛ alarme déclencher parce que ale tɛ se k'a suma ale kɔni n'a sumana ale b'a yɛlɛ mais ale tɛ se k'a suma donc i bɛna dɔrɔn i b'a datugulanin ta i b'a jɛngɛ fiɲɛ ka don a kɔnɔ i b'a contrôler i b'a a bɛ jigin ka na normal la très simple voilà a bɛ tɔrɔli kɛ sɛfan cɛ kalo yɛrɛ la funtɛni bɔla cogo o cogo i b'a bɔ k'a bila irisuma na fiɲɛ k'a ci sɛfan min tile joli k'a kɔnɔ tile 21 ni sɛba don o ye tile joli tile 21 a b'o de kɛ fan sɛba b'o de kɛ fan kan ale fana b'o de kɛ donc n'i y'a dɔn k'a datugu a yɛrɛ bɛ information bɛɛ afficher e kɔni bɛ to k'o de vérifier tuma dɔ ni temps b'i bolo i bɛna don i b'a vérifier i bɛ tɛmɛ tile 21nan tile 22nan i b'a ye i ka sɛw bɛ commencer ka tɔrɔ i bɛ commencer ka sɛdenninw y'a kɔnɔ mais k'i kan'u bɔ dɛ i b'u to yen f'u ka tile 1 24 heures k'a kɔnɔ u tɛ dumuni kɛ nin fana ye défaut ba ye an ka mɔgɔw la ni min tɔrɔ la dɔrɔn o b'a dayɛlɛ k'a bɔ alors que a mako bɛ funtɛni na n ye ji min yira funtɛni de b'o ji ja barajuru min b'a la o tile 1 kɔnɔ a bɛ balo n'o barajuru tɔnin de a mako tɛ dumuni na est-ce que nin yɔrɔ in gɛlɛya faamuyala donc an ye calcul kɛ an ko i ka sɛmuso kelen bɛ se ka fanden 240 de da bon e mako bɛ fanden 112 de la ka nin fa don kelen k'a démarrer don kelen donc technique jumɛn b'o kɛ sisan e bɛ taa sɛmuso 16 de san sɛmusoba 16 ka dununkɔrɔ 4 ɲini k'olu tilan olu dununkɔrɔw cɛ voilà dununkɔrɔ 1 sɛmuso 4 i bɛ balo don olu ma balo min b'a to u bɛ se ka fan da parce que ni balo sugu dɔ bɛ yen n'i b'o d'u ma u bɛ se ka taa fo fanden 16 la sɛmuso donc olu tɛ bɔ olu de y'i ka fandalaw ye donc n'i y'a fa bi tile a mago bɛ tile 21 de la o tile 21 kɔnɔ i ka sɛ bɛ fan o fan da a ta i k'a feere ou bien a jira i k'a ɲimi
o si ma ɲi fo kana taa se tile fan yɛrɛ tɔ ye tile nin tɔɔrɔli tɔ ye tile 10 ye kuma min donc o bɛ bɛn ni tile 10 ou bien tile 12 i bɛ sɔrɔ k'u fan to yen parce que jatew y'a yira ni fan dala ni fan tɛmɛna tile 10 kan a tɔɔrɔli man nɔgɔ dɛ o de la u bɛ min da e b'o bɛɛ cɛ mais n'a to nin dayɛlɛli tɔ ye tile 10 ye kuma min i bɛ sɔrɔ k'u to u ka fan fara ɲɔgɔn kan donc i b'i ka sɛdenninw bɔ dɔrɔn i bɛ sɔrɔ k'olu fanw cɛ ka don a kɔnɔ ka continuer n'i ka baara ye donc o bɛna mun yira sisan nin filɛ sɛden 112 n'i y'a matarafa kalo o kalo machine bi sɛdennin 112 de d'i ma an ka 12 in bɔ a la an k'a kɛ o bɛɛ bi sa awɔ an ka farafin sɛw de don dɛ donc a bɛ kɛ e ye nin bɔ nin kalo in na janvier in salen in na e ye sɛdennin kuraw bɔ ka bila e b'i occuper olu la an bɛn'o fana fɔ don wɛrɛ pour que a ko kana janya sɛdenninw fana bɛ mara cogo min o fana bɛ k'a damana jɛmukan ye donc i ye fan kura don bi i bɛ occuper i ka sɛdenninw na dɔgɔkun 2 i b'u labɔ u yɛrɛ b'u yɛrɛ balo i ka foro la a faamuya la tile 21 na o bɛ dafa don min e bɛ sɛden 100 wɛrɛ bɔ ka bila donc e ka sɛw bɛ to ka yɛlɛ i b'a fɔ ko escalier bɛ cogo min si la u bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan ten kalo 7 bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ fɔlɔ minnu bɔla olu sera feereli donc kalo o kalo i bɛ sɛjuraw wele ka na ayiwa sɛ 100 feere ta bɛ ne fɛ yan n karamɔgɔ hali n'i y'o feere 550 kalo o kalo de hali ne y'i ka sɛ feere 550 i bɛ 50 de sɔrɔ kalo la ɔhɔ bɛɛ ka calculer sɛden 550 o ye 50 de ye an k'o bɛɛ bɔ yen burusi kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka 20 jɔsi a poche la kalo o kalo ni politiki mɔgɔ dolo ka ni 400 a b'a fɔ n'an yɛrɛ ka 1000 d'i ma ko in bɛ ten de ou bien o tɛ wa an b'o de ɲɛɲini na awa ne bolo o de y'an ka laɲini ye donc ne hakili la an ye belebeleba fɔ bi nin kan température jɔla joli la 37,4 i b'a ye a bɛ to ka yɛlɛma n'a sera 38 ou bien 39 ma a bɛ chauffage tigɛ a bɛ jigin dɔɔni n'a ko k'a bɛ se 36 ma a bɛ chauffage yɛlɛ toujours a bɛ jigin a tɛ bɔ nin yɔrɔ in kɔnɔ a tɛ bɔ o yɔrɔnin na bon ji hakɛ filɛ nin ça veut dire que ji ɲɛnaman t'anw ka fiɲɛ na bi bi in na a tɛ 0,5 a fɔ 0,5 5 de tɛ wa donc pour que k'a yira o la ko n'i ye ji don a bɛna min kɛ ji bidɔn dayɛlɛ an ka ji don an k'ale fana jate minɛ a bɛna min kɛ awɔ ayi hali ni ye kɔlɔnna ji k'a hali ni ye kɔ ji k'a la foyi t'a la voilà o ta a bɛɛ ta voilà o ta voilà bon sisan n bɛ ji k'a kɔnɔ caméra bɛ se ka n'a lajɛ ni mɔgɔ voilà donc i bɛ ji de k'a kɔnɔ tan c'est à dire ni min dalen b'a kɔnɔ ji kana tɛmɛ nin kan ji kana tɛmɛ nin kan voilà a ka dan nin hakɛnin na a sigi a kan machine bɛna min yira an b'o fana lajɛ sisan. Yanga yo anite da banda kamale seneke bali yo daba sangunde kadoma